Amadu ne kɔni ma dɔ de donso ya sumalen bolo sa kɔɲɔ kura t'ale dɛ ɲinɛ sogo ka di cɛkɔrɔba bɛɛ minnu de b'a lɔgɔbɔ cɛniyɔrɔ ko de b'a lɔgɔbɔ Amadu fɔli a fɔ jinɛtigi yaasa ye ka ni su damisi Amadu ne mana kɔni de bɔ tɛ dɔgɔnin kɔrɔ la fɔ n kɔni bɔ maraba kɛla Amadu fɔli kɛ cɛ ka ɲi dɛ soma kɛ cɛ ɲuman ba tɛ ko ɲuman kɛ jan ko donso kamalen wuli k'i jɔ k'i Bubu Koyita Surasi Koyita ye wuli ni Amadu bɛ ɲɔgɔn na dɔgɔkɛ ne baden ni su tafa kɔrɔkɛ ye ni su wa Amadu ne mana ka tunu ɲɛ kelen ye magi kɔrɔba dalen saya murunu de labanto he molo baro dabo kan shagi fali an ka tani Ala ye wa ngɛ kɔrɔkɛ o dalen de he cɛ diɲɛ sumale ne mana ka tunu ɲɛ kelen ye Amadu Kogi la bonya la barika we ma jalenye barika ngam faga ye ngo barika donno o donno o bi tekelni atu me ngoro na chora ba ye fana kogi ngana man faga ye ngama dianno Amadu do ni korobe nyona saw le dit Kogi ka ye balia bani ne kera atara ita bani ne ora to amana o de a bali kana suite ala ka hina bama to la de o ya mbe je mi dozo de be fo customer de be fo slogan de wate mangado Cheikh Bal ka kalande mangado jana nga nyoganye Amadu ka kalande do mi ta fe saba ke ka janza sisa sa ka dim ata Ondo Kabarga itenga chansala Amadu Sulemani Jabate Shagi Bali kalande inisu Amadu kalande inisu avec un volo il a karamo ade yi karamo ye jeno folahara solo fini go bonyala Amadu tola fini ye sutara ye fara ala ki sutara ni kaburu sutara no vonate Amadu we dino no photo façon fonne to ke we dino no photo
Manovo enza denga we do no photo. Jiliga denga we do no photo. Mama denga we do no photo. Ami jenga ba. Amadou. Wolo fa ukaje. Mo ya maje. Amadou. Kana wolo de unje. Ko mo ya no manga chende. Anga mirito nyona. Dondra na ta obeja we manga ni nyonje. Kana konyo ko barata bo na mfula ma ne la tama. Kana konyo ko barota bo sanu ma ne la tama. Kana konyo ko barota bo mari jene kote. Wa Amadou ne ta male kanu no afana kanu mana do ko mena amote tie. Ala ka furu ke sijandi kene. Ka fato da ni pato da uwarore. Ka ko ke hereye. Ake laba ngonyma ye Amadou. Ni yemle ka nye ne bolo. Kunya ida so ini kumur ni mo mangame mo mi matena. O akilim ko ka wari soro de ko ajogo ele mana. Iba fatigila mo ko o fantanya kungelo no ga jogo do de dogo ala wori de o ko kene ka. Akromso no ye mayi. Ako adogonu ye dogone nyamawni. O kelen wo si tɛ se k'u ɲɛ jɔ ale ɲɛ na ala ni bonya ani karama ya sababu ye k'a bɛ a faw fo k'a dɔgɔninw fo ka tila k'a buramusow bɛɛ lajɛlen fo kɔɲɔmuso ko ka foli si ma k'i bisimila o bara ye dasi 1000 ko ka Amadou Jansa ka bila bara kɔnɔ i da muso. Mayi la bonya la ngo barika. Amadou a fa kɔrɔmuso ye ngo barika. A ka miiri to a la dɛ. Balimaya kun ye sutura ye fɔlɔ. K'a fɔ bangebaaw ye ma ko miiri to a la. K'a fɔ ba Jelika ye k'a ni su. Amadou a mana fɔ kini su o la minɛ dɛ. Su ye kɔlɔnkɔnɔ dɔ ɲɛna dugusɛnninw tɛ jɛ ɲɛna. A mana fɔ kini sɔgɔma fana o la minɛ dɛ. Dugu ye jɛnɛ ŋɔna dɔ ɲɛna su ninnu tɛ ko ɲɛna. Wa Amadou k'i ma misiba kɔrɔ ni gansigi a ma jɛnɛtigɛ la ma ko diɲɛ fo. Amadou le ye Levi. Aw mɔgɔ 3 bɛ ni dɔgɔnin Levi Amadou Fale Fasu Fane. Levi ni faso ni kelen Amadou ko i jate minɛ ha kana taa n'a ye kosɛbɛ dɛ dɔgɔnin ɲuman don aw de ma ɲi ni faso t'a la Amadou ka ɲi a fa t'a kɛ dɔɔnin n'a ka di ye faso minɛ awɔ mais Amadou ko nɛmɛ dɛ bɛ 200 kɛ ka Amadou Jansa aw ta sɔgɔni Bébé, n'i ye mɔgɔ ɲɛnama minɛ dɔrɔn i bɛ mɔgɔ ɲɛnama de y'a kɔ. Koyita ko ka Amadou Jansa dɔrɔmɛ 200 k'o bila npalan kɔnɔ mais an jeliw découragélen don dɛ. Kuma tɛ Amadou. Wa Bubu Koyita barika. Sani Bija barika. A barika ne fakɛ ye n sanwó-ne Bubu Koyita. Bubu. Karamɔgɔ ko a bɛ sɔn guwasala sini. I ko i bɛ sɔn woro fana la dɛ. Nka a ka di n ye nin bɛɛ n'u ka kɛ sini ye. Hali n'a bɛɛ ma sɔrɔ an ka daminɛ sini. Amadou. An ka miiri to mɔgɔya la ani ɲɔgɔn cɛ. E ɲɛ tɛ denmisɛnnin caman jɔlen na an ka ɲɛkɔrɔ su in na dɛ. Denmisɛnnin kulo mana ja maakɔrɔbaw bɛ don a rɔ dɛ. Amadou. An ka miiri to mɔgɔya la ani ɲɔgɔn cɛ. Dɔ ta bi ye dɔ ta sini. An filɛ dɔ kɔ cɛ dɔ bɛ fɔ an kɔ. Ala ka hinɛ an fakɛ la Amadou. Ka hinɛ n kɔnɔ fɔ Enza la Amadou. Cɛkɔrɔbaw ye mun kelen kɛ. U m'u ja dɛ. U y'a ɲini k'a dilan an ye fo n'a tiɲɛna an bolo dɛ. O nɔ tɛ n k'u y'u jɔyɔrɔ kɛ yen nɔ. U ye jama ɲini koyi. Nka Amadou a ladɔnni y'an bolo. Sani kuma ka caya kuma ka ja dɛ. Nka n tɛ nafolo kɔ i bolo. Wa Amadou nafolo nɛgɛ tɛ na n'i bolo. Ne tɛna k'i la nafolo ko la su in na koyi. O kama ko nafolo ma ne la tagama. Nka Amadou mɛ mun kelen deli la n'o ka di n ye i bolo. I ka sankolo lajɛ yɛrɛyɔrɔ tɛ. Ka dugukolo lajɛ jigiyɔrɔ tɛ. Amadou kanu nɛgɛ bɛ ne la i bolo. Levi i bɔra ka min fɔ nin ye hɔrɔnya kuma ye. Amadou Levi fila ka min fɔ nin ye k'a ka hakili to ɲɔgɔn na yanni don dɔ cɛ. N y'o de fɔ n ko mɔgɔ man ca Sena mi yɔrɔ caman mɔgɔ tɛ yen. Ɛsan kɔnɛ ni se fali y'u ka jɛ kɛ fo ka taa se
sanga tani ma ke ma ciw bolo bo afana ka kila jafa de na mo do ngado soro ni jena ima ya ko gati wari fe bolo wa me on nyama kala on na suna on me wari fe bolo de parce que anti boy ka ta jagule nga tala de Amadou Jilba e bi wa kuma numéro de boju Amadou le vie de ñoo fo ñoo ngese a dun ñoo jogo jogo donc le vie karamo ezal ga ina li di Cheikh Fatma de Soba Cheikh Falier Amadou di karamo ezal magé ebe Amadou don Amadou Soma dumando de Soma dumando de ande no ta ko Soma dumando de Soma dumando dozo de Soma dumando ne ya karabanga kata wula kono akai jema ne ngum beta mengalo de kay de ay jema ngono tala me sok ngonna atolto me sokonna abodo ne ka min fi amine kana amine ko teriya de kana amine ki tondo de kana amine ki pro amine kana ndaro tige de woni fa kun abe ko ke woni fa abe ko ke Amadou levé oh dia i ka se ka fɛn dɔ de kɛ sumaya dia i ka se ka fɛn dɔ de fɔ sumaya dia i ka denmisɛnniya yɛrɛ la k'i to i ka denmisɛnniya la k'i diya Amadou kɔri i bɛ n'an dɔn Amadou a ko juguyalen dɛ a ko juguyalen ko kura bɔdeni ye ma kɛra i la a kɔmɔden da kɛra i bɔ bɔdeni ye ma kɛra i la Amadou den da kɛra i bɔ bɔdeni ye ma a segi fali den da bɔdeni ye o jenikɛ den da bɔdeni ye ma kɛra i la Amadou den da kɛra i bɔ imana bɔ kuma ma a dimi kɔrɔ den da imana bɔ kuma ma a garangara den da imana bɔ kuma ma Amadou a toro fere den da imana bɔ kuma ma a saya sira den da imana bɔ kuma ma Amadou a nɛnɛ kɔrɔ den da bɔdeni yo ma a kɔmɔ den da kɛra i bɔ jama bɛɛ de su karamɔgɔ Levi ye kuma fɔ n'i ka kuma bɛɛ a tɛ tɛmɛ nin kan ne yelo ma ca wa ne tɛ kuma yɔrɔ bɛɛ i y'a faamuya ne ye ne ka kuma i b'a mɛn ko Amadou Fane i tɛ ne kumakan mɛn i y'a faamu mais bi n bɛ Sabalibugu cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo k'a cɛkɔrɔba fo a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen i y'a faamuya sinon i b'a dɔn ne ka kuma ma ca n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ fan wɛrɛw fɛ de bɛ ne ye mun ye e b'o dɔn an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kɛɲɛba a kɛra cogo min na a kɛra i yɛrɛ ɲɛna mais n'i ye ne tɛ kuma dɔn ne ka cɛkɔrɔba de fɛnɛ i ye donso ye tuma bɛɛ ne n'ale taama ɲɔgɔn de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ma ne tɛ kuma ɲɔgɔn bɛ kuma kana bila dɔ gasi la sinon walayi bilayi ne ye cɛ duman ye a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ i y'a faamu donc kuma tɛ wa yego tɛ ne sera ka mun kɛ n yɛrɛ ye a bɛɛ ni kira cɛ ne ɲɔgɔn ka lɔgɔ min a i y'a faamu donc n tɛna kuma caya i ye kuma fɔ ko tɛ wari nɔfɛ ne bolo depuis ne b'a fɔ ko o ye nkalon ye n'i ye kuma fɔ tuma bɛɛ i bɛ cɛkɔrɔbaw deli donso ta ye k'a d'i ma fɛn ala o kɔfɛ o ye somaya kan fɔlen ye bon su in na n tɛna n yɛrɛ jansa n bɛ n fa jansa ka n ka cɛkɔrɔba jansa a n'a jɛɲɔgɔn k'olu jansa 1000 ka n ka musokɔrɔba jansa depuis ne Amadou Fane ne bɛ n ba de bolo ne tɛ siran ka kuma ne t'o fɔ mɔgɔ si bilahi ne bɛ n ba de bolo i y'a faamu ne muso ɲɛna den tɛ to kɔ bon n bɛ n ka musokɔrɔba fana jansa 1000 k'o d'i ma filɛlikɛ jamaw minnu nana ka na filɛli kɛ k'olu fana jansa su in na 1000 k'a d'i ma o bɛ kɛ 3000 sini sɔgɔma i ka bankɔrɔ ani i ka ba juru sɔngɔ 1000 ne Amadou Fane b'o d'i ma caméraman
teliso n bɛ 200 di kameraman ka 200 di jeliw 200 burama marugo an ka cɛkɔrɔba n bɛ 400 d'ale ma n bɛ bɔ kuma la yan nɔ a ye n tɛ sijɛ n'i k'a fɔ sijɛ e ko e t'a fɔ i y'a fɔ dɛ burama marugo a ye sijɛ fɔ dɛ nka ne ma y'a fɔ dɛ wa amadu n'i y'a bonyala barika o ye nka jalen ye ne tun hinɛ la nka tɔntɔn ye ne la juguya quartier mali tɔntɔn ko ne kana hinɛ i la fasin fana ko ne k'aw tɔɔrɔ nka k'an ɲininka dakurulen kelen ni amadu kelen ni fasun kelen min bɛ fɔ n'o filɛ n kɔrɔ dɛ mayi a fi dɔgɔninw ye ko barika fasun fana soma tubabu amadu nka nuhu tununen dɛ ne la tubabu tununen nuhu la bonyala adirasi 1000 nka ma nuhu ye tugun a jinɛ tununen ko jinɛ naga amadu soba ŋɔnɔ hulu